ta kelen de ye kalisun a kelen de bi bato. Wallahi. Foyi ti fara ale kan. A y'a kɔnɔ jɛ Ala ye. A k'a bato masa bato a k'a kɔnɔ jɛ a ye. Juma jigilen tile an ye nin baara min kɛ. Alijinɛ b'an ɲɛ. Wallahi. Siga fosi t'a la. Alijinɛ b'an ɲɛ. A bɛ yen. A y'a jija nin na. Ni Ala sɔnna. Nin waati in kana maa si ta i tɛgɛ la. Nin ko in ye yɔrɔ min na o kɛ yɛrɛ ɲɛ don. Mali kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na diɲɛ dugukolo kan silamɛya tɔnko bɛna ban. A bɛna kɛ. Bilahi silamɛya tɔn o bɛ ban. A bɛ ban. K'a fɔ tɔn sigilen filɛ. A ye cotiser. O ti kɛ bilen o bɛna ban. A bɛna ban. Bari maaw kungo bɛna caya. Musaka bɛna bonya maaw ma. Ka n'a kɛ maaw yɛrɛ t'a fɛ ka ɲɔgɔn ye bilen. Silamɛya min ko Ala a n'a kira a ye don o la. Wallahi. A bɛ wele ka taa silamɛya min ma ni sarati minɛ a la a ye don a la. Wa kira cira. Sabali. Wa kira o kira cira a cira nin cogo la. Nin don. Ni sɛbɛn ne yɛrɛ ye n b'a di aw ma. Wallahi. Wallahi. Wallahi n ti n ka dufa dayɛlɛ maa kelen ye aw ma. Ala ko Ala kira ko a ko ale mandon kelen kana sa ka sa ale ma lahara i sara k'a sɔrɔ i bolo jalen don f'a y'a bila n bolo kunna. A ko ni kelen o kelen n'o kɛra ko hali k'i tɛgɛ don bilen k'u ye yɛlɛ ka fɛn ye. Ah Seku. Allah. I tɛ maa tɛ nin bɔ an ɲɛ sa. Nabi ɲumanw tɛmɛna dɔw tɛmɛna u t'u surafana sɔrɔ. Ayi. Ɔ Ala mun bɛ bila mun b'i bila yaala n'a ka delili kɛ. A man kan. Mun b'i bila a la. O de kama cɛ dɔ nana Ala kira ka misiri kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam a bɛ delili la ka yaala a y'a di Ala ma a y'a di Ala ma. Kira ye cɛ in filɛ sallallahu alaihi wasallam a ko yala n ka cɛ mun b'i la. A ko kira foyi tɛ ne la. A ko sɛgɛn yɛrɛ de bɛ n na. A ko sɛgɛn de bɛ n na a ko foyi ti ɲa ne yɛrɛ de bɛ. Ayiwa. Kira ko fɛn dɔ b'i bolo yan ne ye nin fɔ a ɲɛna yan ka tɛmɛ. A ko cɛ ko kira foyi ti ne ka so birifini kelen. Kira ko t'o ta. Ayiwa. I n'a dɔn sisan. Anw ka diinɛ ye ko yaala t'a la. A ye mankan bɔ sa. A ye sabali. O tuma na a taara ka taa birifini kelen in da ka na n'a ye. A nalen n'o ye Ala kira sallallahu alaihi wasallam k'a ye birifini kɔrɔta misiri kɔnɔ. A ko jɔn bɛ nin san? Cɛ dɔ ko k'ale b'a san. Ayiwa. Cɛ dɔ k'a b'a san 300. Kira y'i yɛlɛma a ko jɔn bɛ nin san? A y'a dɔn waati la birifini ye fɛnba de ye. Wallahi. Ka birifini y'i bolo fɛnba de ye. O don. Dɔ ko a b'a san misali la 300. A y'a kɔrɔta sa jɔn bɛ nin san? Dɔ ko 400. A ko e 400 tigi nana ye. Ayiwa. Ɔ i n'a dɔn anw ka diinɛ la. C'est-à-dire gafe mana kuma dɔrɔn hakili bɛ baara k'a la. Wallahi. O tuma o b'a yira anw ka diinɛ la. Sanni feere ni maa bɛnna da min kan o tɛ haramu ye. Ayi. N'a diyara a tigi ye a bɛ daga. N'i ye telefɔni kelen in san 10,000 20,000 n'a diyara e ni ye a bɛ bɛn. N'a bɛnna a la kaban jurumu t'a la. Wallahi. Kana se a bɛɛ. A bɛnna fɛn min kan n'i ye janfa kɛ o rɔ jurumu de b'o la. Mais i y'i ka fɛn da a ko diyara mɔgɔw ye i y'a ta dɔrɔmɛ 10 a feerela dɔrɔmɛ 30 bilahi foyi t'o la. Wallahi. Ni min bɛnna a la a banna. O don. Mais e de kana Ala kali k'a fɔ ne bɛna feere a ma 30 ne ni Ala cɛ ne y'a ta 30 n'i y'o fɔ kaban i ye baara de sɔrɔ. Allah. A t'a bɔ i ye k'i ka sanni sara fɔ. Ayi. Ni min b'a san o kan o bɛ bɛn. Wallahi. O kɛra o tuma na kira ye 400 minɛ misali la a ko cɛ ma taa jele san. Ayiwa. E taara jele san. Naam. I y'a faamu ka wari in dɔ d'a ma ko taa nin bila so in. A ko taa lɔgɔ tigɛ i ka na n'a ye. Cɛ taara lɔgɔ falenma dama de ci ka na n'a ye. Wallahi. O kɛra min kɛ. Kira ko jɔn bɛ lɔgɔ san. Ayiwa. Cɛ dɔ nana fɔ ne b'a san kira 600. Ayiwa. A y'a fɔ tugun jɔn bɛ lɔgɔ san dɔ ko 800 a ko 800 tigi na ni wari ye. Allah. A ye lɔgɔ d'o ma. O taara o nana a ko kira a fɔ i ka cɛ a ka na ni lɔgɔ wɛrɛ ye koyi. Ayiwa. K'a ka lɔgɔ kɛ ye kojugu. Allahu akbar. O kɛra dɔrɔn mɔgɔ wɛrɛ nana kama a ko kira i ka cɛ a fɔ a ye k'aw lɔgɔ ka na. A ka lɔgɔ ko in nana kɛ awa kira ka misiri kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ b'a wele ko kira ka cɛ. Awɔ. Kira ka cɛ cɛ i ka lɔgɔ kɛ ye kojugu. Ayiwa. Na ni lɔgɔ wɛrɛ ye. O tuma na i ka da la k'a fɔ o tuma na anw ka diinɛ ye. Sɛgɛn b'i fa. Mais deliliba t'a la dɛ. Ayi. Ayi o t'a la mais hinɛ de b'a la. Hinɛ b'a la. Silamɛya ko n'a fɔra Ala k'a ye a di Ala ma aw minnu b'a fɔ anw fɔlɔ de kan k'a. Wallahi. Yɔrɔ nin ma dɔn. Ee seko t'o la koyi. Ee nin ma dɔn dɛ. Ee a bɛ ten dɛ. Allahu akbar. Ala yɛrɛ ko n'i ye maaw wele ka taa Ala ma Muhamadu i k'i ɲɛsin Ala yɛrɛ fana ma. O b'a yira i ye maa minnu bila Ala ko sira kan u ka Ala bato a tɛ fosi ɲɛ e ye i jɔyɔrɔ la lahara. Wallahi. Allah. Ah, Cheikh Amadou. Sidibe. Ahan. A bɛ tan de. No. Faïza faragita fasabi wa ila rabbika farghab. N'i ye maaw wele ka na Ala ma Muhamadu, i yɛrɛ k'i jija Ala bato fɛ. Allahu akbar. Tiɲɛ. Kaka. N'i jija Ala bato fɛ dun, wa ila rabbika min bɛ Ala bolo o de Wallahi. kap jɛmanw ta bɛ kɛ. Wallahi. Allah. A baara ma ban. Ɔ nin de fɔra k'a gɛlɛya nin ka gɛlɛn dɛ. Eh, nin kɛli ma nɔgɔn. Ma nɔgɔ. Ɔ mɛ sisan anw ka diinɛmaw n'an yɛrɛ b'a ye arajow la n'u sigila waajulu la bi juma in na k'a la Ala tulo b'a la morikɛ min ye wari minɛ ka bila a dufa rɔ arajow la n'o y'a fɔ a bɛ karisa ka foli kɛ min fɔ a bɛ jibini da la a bɛ turunɛni la min fɔ n'a jiginna a bɛ moto ta ka na jɔ i m'i ka foli mɛn bi wa Wallahi. a b'a fɔ awɔ n y'a mɛn hɔ 1000 na a i ni ce koyi n'Ala sɔnna juma wɛrɛ m'i ka foli kɛ Wallahi. Allah. Baara tiɲɛna yen. A A tiɲɛna. tiɲɛna. A tɔ bonyana. Anw ka diinɛ tɔnko bɛna ba la a bɛ tɛ Ala ko de ye n b'o de f'a ye a y'a sigi a kan wa fɔlɔ o de kun don fana Allahu akbar. Tɔnko in ye dɔ wɛrɛ ye n ka jama caman ɲini ka ninnu ka taabolo kɛlɛ o tɛ yan O don. wa anw tɛ tɔnko la quoi Ayi. wala a si kana sigi tɔnko kan A man kan. wala a ka ko in bɛna tɛmɛ tɔnko kan n'i y'a mɛn tɔn e b'a mɔgɔ hakɛ dɔn diɲɛ jamana si tɛ yen dugukolo sanfɛ bi ni Seko Amadu Sawuni a bɛ k'a bɛ telefɔni bɛɛ kɔnɔ bɛɛ dan bɛ kɔrɔdonna kan a bɛ ka Eh, siga t'a la sa. Ah, ne ka sebo ye. ni mana sugo malefuya tinɛ bɛɛ bɛ k'a lamɛn Wallahi. U yɛrɛ dɔw bɛ yen u t'a tigi dɔn yɛrɛ Ayi. u bɛ taa ne yɛrɛ dɔnbaaw u bɛ k'an jouer ne ka maa o maa taara dugu la u b'a fɔ Seko ne taara sɔrɔ u bɛ k'i jouer fan bɛɛ Wallahi. a bɛ kɛ ten de n'i y'a mɛn e bɛ tɔn sigi i bɛ jama hakɛ dɔn de Wallahi. o tuma na k'a fɔ aw ye silamɛya bɛna se yɔrɔ min na a bɛ segin kɔrɔlen minɛ kɔnɔ silamɛya kɔrɔlen a bɛ segin o minɛ kɔnɔ silamɛya kɔrɔlen ne welela ka bɔ Maka Aya. ko sunkalo in a tɔgɔ ye di hali alikama ko misiri min bɛ ka wele sisan k'a wele ka ko makankaw ye degere bɔ k'a bɛ ka maaw tɔɔrɔ Allahu akbar. O tuma maa ka ko k'a datugu ɔ kira ma mikoro d'an ma kɔni Ayi. a yɛrɛw bɛ o don a la o tuma la waso bi ban silamɛya bɛ segin a minɛ kɔnɔ Wuli. tɔnko in bi ban silamɛya tɔ bi to Ala ko ye bari saya bɛna waajuli kɛ waajulikɛlaw dɛsɛra saya ani lajarabi ani latigɛ Wallahi. ani kungo min bɛna jigin ani lajarabi o de bɛna jigin dugukolo kan wa adamadenw bɛ tuubi Wallahi. Allah. adamadenw bɛ tuubi ladiriya bɛ tile walahi dugukolo in bɛ nɔrɔ hali sɛ sɛgɛ tɛ sɛden ta kɛ Allahu akbar. Tiɲɛ. A bɛna a ye kɛ. sigi a kan bari tɔnko in bɛ ban pewu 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 kɛlɛ bɛ dugu o dugu tɔnko don ka siya dɔ lajɛ dɔrɔn ko ninnu ka tɔn ninnu ka taabolo or que Ala kira ka diinɛ la o t'a la a y'u ɲininka sa o t'a la walayi kira a ye min d'a ma o ye bɛɛ k'i i sɛbɛ don a ma i dayɔrɔ nɔfɛ ka tila k'a tɛrɛ juguya fɔ faama ni siya n'a ye maa min ja ta keza ila rabbihi ma bali minɛli kɛ Ala la i dayɔrɔ nɔfɛ Tiɲɛ. bari wala taziru waziratun wizra ukhra Allahu akbar. Sidibe. O kɔrɔ ye di maa tɛ maa ka doni ta lahara Ayi. hali balima suru i t'a fɛ ani ɲɛ ka da ɲɔgɔn kan lahara ka doni dɔ ta. Kɛnɛ min kan cɛ bɛ boli a denw ɲɛ kɛnɛ min kan i bɛ boli furumuso ye kɛnɛ min kan denw bɛ boli u wolofa ye ka boli woloba ye o de ye lahara don O don. Allah. An bɛna se o kɛnɛ ma lahara jɔ don a taamasiyɛn bɛna diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw bɛna tuubi k'a sɔrɔ bere ma ta maa fɛ Tiɲɛ. walahi n b'o de fɔ a ye ani silamɛw i ma denmisɛnninw ye Wallahi. i ma maakɔrɔbaw ye Wallahi. adamaden etapu saba de don adamaden etapu Ah. Ayiwa. a etapu saba bɛɛ dafara yan sisan Kɛra. nin yɔrɔnin la yan sa etapu saba dafara O yan bɛ yan. n'a ma fɔ dɔw bɛ etapu dɔ bɛ yan sisan n'a ma f'u ye walahi u t'a dɔn U t'a dɔn. U t'a dɔn kojugu mɛ n'a fɔr'u ye u b'a miiri ka tɛmɛ an maakɔrɔbaw kan o de ye Wallahi. O ye tiɲɛ. denmisɛnninw wa u tulo b'a la walahi u b'a dɔn denmisɛnnin ninnu u bi fɛn dɔn kosɛbɛ U b'a dɔn. U bi da dɔn.